Tarata janvier kalo tile 6 san 2026 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'aw dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw ye olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa u ye layidu ta Mali jamana kɔnɔdenw ye n'u ye k'u bɛ Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don walasa ka se ka u ka o layidu yɛrɛ kɔni timɛ o ko hukumu de la ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni taara opération dɔ kɛ Gurel Hɛrɛ village kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Ɲɔrɔ localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na hayala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka maa dɔ yɛrɛ kɔni kisi ni ka o bɔ banbaci walima o bolo. Sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 kita école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko k'a daminɛ kunu tɛnɛn na janvier kalo tile 5 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni olu kita école karamɔgɔw ye k'u bɛna na baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda ka d'a kan ko olu ka san 2025 décembre kalo saraw yɛrɛ kɔni ma di olu ma fɔlɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger ale ni Benin ko furugufurugu kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 Niger ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko Benin ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔna na ko conseiller fɔlɔ ni o ye Seydou Imurana yɛrɛ kɔni ye Niger ka ministre des affaires étrangères kɔni ye laseli kɛ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ko tile 2 de bɛ a bolo ni k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taga ni ka bɔ Niger ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a min yɛrɛ kɔni ambassade ka nin conseiller fɔlɔ in yɛrɛ kɔni ko ale tɛ maa ye bilen min bɛ bisimila Niger ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min décembre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 jamana ɲɛmaasigi kalata yɛrɛ kɔni kun bɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni résultat provisoire ye olu kɔni bɔra ni kalata ko in na o résultat provisoire na yala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni général Mamadi Doumbia ni ale de kun ye Guinée Conakry ka furancɛ fanga ɲɛmaa ko ni ma ko fɔlen yɛrɛ de kɔni ye kalata ɲɛmɔgɔya ta o ko hukumu de la kari tɛmɛnen janvier kalo tile 4 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ Guinée ka cour suprême maaw bɔra ni ka tiɲɛtigiya k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko général Mamadi Doumbia ko ale de ye kalata yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen janvier kalo tile 2 su ni ka dugujɛ sibiri la janvier kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu ka finitigilakaw dɔw yɛrɛ kɔni wuli dogo la ni ka taa Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ ni o ye Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sibiri don janvier kalo tile 3 san 2026 min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni ka conférence de presse dɔ kɛ o conférence de presse ne senfɛ Donald Trump ale kɔni bɛ laseli kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Venezuela ye ko ale kɔni nana mara États-Unis yɛrɛ de kɔni fɛ ko États-Unis nana Venezuela diriger fo ka taa fɔ ni furancɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ danaya bɛ se ka taga da min yɛrɛ kɔni kan fo ka taa fɔ o kɔni kɛra min États-Unis ale de kɔni nana Venezuela jamana diriger fɔlɔ. Iran ka Conseil suprême de sécurité nationale secrétaire ni o ye Ali Larijani ale kɔni bɔra jumadon janvier kalo tile 2 san 2026 ni ka kangarida gɛlɛnba kɛ ka ɲɛsin Donald Trump yɛrɛ kɔni ma ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye Ali Larijani ka kangarida yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira États-Unis ma yɛrɛ kɔnɔna k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u kana na u da don Iran yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ k'u yɛrɛ kɔni na ka d'a kan États-Unis bɛ ka o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya ye région kɔnɔna na wa a bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don États-Unis ka intérêt fɛnɛ na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 min ye an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major kɔni bɛ laseli kɛ ko min ye an ka Mali finitigilakaw ye k'an bɛ wagati min na k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko min ye an ka Mali finitigilakaw ye k'u sera ka maa dɔ yɛrɛ kɔni ni kisi Ɲɔrɔ nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni
kun bɛ patrouille de la Gurel hɛrɛ localité yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Nioro Nord-Ouest yan fanfɛla fɛ ko k'an ka Mali fintigilakaw to o patrouille baara ninnu na k'u sera ka otage dɔ yɛrɛ kɔni labila min kun bɛ Gurel village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ otage la min an ka Mali fintigilakaw sera ka bolo dali ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kun tɛ nin ma kofɔlen in na k'an ka Mali fintigilakaw sera ka otage min yɛrɛ kɔni labila ne ka ani kisi k'u ye nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ne ka taa n'a ye Nioro localité yɛrɛ kɔni na ko wa u sera ka n'a ka fali wotoro bɛɛ lajɛlen kisi ni k'u ta ka taa u bila ni localité kofɔlen in kɔnɔna na ni o ye ma kofɔlen in bɔ dugu ye ni communiqué in yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali jamana kɔnɔden caman y'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'alisa u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna halisa an ka Mali état-major général des armées ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an k'an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya ni an ye o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kunnafoniya min bɛ se ka kɛ sababu ye n'an ka Mali fintigilakaw bɛ se ka jamana lakana tɔ sinsin kɔni k'a laɲini don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an ka Mali fintigilakaw wele ni ka o kunnafoniyaw da u bolo kan n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye synergie des syndicats de l'éducation nationale signataire du 15 octobre 2016 maaw yɛrɛ kɔni ni jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana école karamɔgɔw ka syndicat jɛkulu maaw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ni o syndicat jɛkulu maa dɔw ye SIPESCO SNEFCT SINEM SINESEC FENAREC fo ka taa se SNEC maaw yɛrɛ kɔni ma ni nin syndicat ninnu yɛrɛ kɔni ka maa minnu bɛ Kita région kɔnɔna na olu de kɔni ye laseli kɛ ko k'a daminɛ kunu tɛnɛn na janvier kalo tile 5 san 2026 ko olu yɛrɛ kɔnɔna na baarajɔ boloda Kita région yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan k'u ka kalo sara wariw yɛrɛ kɔni ma di u ma fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲani Kita école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ka laseli kɛ k'u bɛna nin baarajɔ in yɛrɛ kɔni boloda k'o y'a sɔrɔ janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 k'u kun ye lɛtiri kɛ ni ka ci Kita gouverneur yɛrɛ kɔni ma lɛtiri min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka baarajɔ boloda Kita région kɔnɔna na ka d'a kan ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kita région kɔnɔna na k'u ka san 2025 décembre kalo sara wariw yɛrɛ kɔni ma di u ma fɔlɔ o yɛrɛ de kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko in kɛra sababu ni ka olu dusuma kasi ko yɛrɛ de kɔnɔna o ye décision yɛrɛ kɔni ta ko k'a daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen na janvier kalo tile 5 san 2026 k'u kɔnɔna na baarajɔ boloda nin région kofɔli in kɔnɔna na école karamɔgɔ ninnu ka syndicat mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma girin ni ka nin décision yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan ko ɲani décision yɛrɛ kɔni tali cɛ k'olu ye senna tagamaw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ olu ka kalo saraw ka se ka di ko nka u ye o senna tagama minnu kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kalo sara bɛ di cogo min ko o wale nin yɛrɛ kɔni ma nɔbɔ ko wa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ an ka Mali autorités yɔrɔ la ni k'a di olu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni na école karamɔgɔ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u fɛnɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda ko n'i u kɔni taara école so yɛrɛ kɔni na Kita région kɔnɔna na k'o b'a sɔrɔ u ka école karamɔgɔw ka kalo sara bɛɛ lajɛlen de dir'u ma ko ɲɛ tɛ n'u yɛrɛ kɔni tɛ u bɛ to so u tɛ taa baara yɔrɔ la fɔlɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko kunu tɛnɛn janvier kalo tile 5 san 2026 école wuli yɛrɛ kɔni kɛra Mali jamana kɔnɔna na congé yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni école karamɔgɔw ka syndicat kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛna taa école so yɛrɛ kɔnɔna ka kalan di écoledenw ma ko n'u yɛrɛ kɔni taalen école so la walasa ka se ka kalan kɛ écoledenw kunna o y'a sɔrɔ min ye an ka Mali autorités y'u ka san 2025 décembre kalo sara wariw d'u ma de nin yɔrɔ in an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni école karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni gɛlɛya in na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Kita écoledenw yɛrɛ kɔni ko kalan tɛ ka kɛ olu kun ni wagati in na fɔlɔ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi diplomatie jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kun bɛ Benin ale ni Niger yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko tiɲɛni kɔni bɛ ka don o la fɔlɔ communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 Niger ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ laseli kɛ komi Seydou Imurana yɛrɛ kɔni ni ale ye Benin ka ambassade min bɛ Niger jamana kɔnɔna na ale kɔni o ka conseiller fɔlɔ yɛrɛ kɔni komi yɛrɛ kɔni Niger k'a bɛ tile 2 de di nin ma kɔfɔlen ma k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka taga ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na ni ye Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni u ma dan nin ko in dɔrɔn ma o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Seydou Imurana yɛrɛ kɔni ko ale kɔni kɛra persona non grata ye ni o ye maa ye min yɛrɛ kɔni
yamaruya tɛ a bolo bilen ni ka don Niger jamana kɔnɔna na. Ni décision min yɛrɛ kɔni taara ni ka bɔ Niger yɛrɛ kɔni yɔrɔ la, a yirala k'a fɔ ko décision in yɛrɛ kɔni ye étape kura yɛrɛ de kɔni Niger ale ni Benin ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ko wa maaw yɛrɛ kɔni kun jigi da b'a kan cogo min k'a fɔ ko jamana fila ni nana fɛɛrɛ sɔrɔ u ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ ka juguya ni ka taga fɛ. Niger autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin décision min yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Benin yɛrɛ kɔni ka nin maaba in yɛrɛ kɔni ma, ko o décision in yɛrɛ kɔni u bɛ tali kɛ olu ka principe de réciprocité yɛrɛ de kɔnɔ ni o ye kɛ ni min yɛrɛ kɔni kɛ Niger la, Niger fɛnɛ bɛ o ko kelen de sara i la. Kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Niger ale ye Benin kɔni ka ambassade ka nin baarakɛla in gɛn ni ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na. Communiqué in kɔnɔna na Niger autorité maaw ti o ɲɛfɔ kosɛbɛ. Nka maa caman y'a yira k'a fɔ ko kɔsani yɛrɛ kɔni na ko min ye Benin maaw ye k'olu fɛnɛ ye Niger ka ambassade ka baarakɛla dɔw yɛrɛ kɔni gɛn ni ka bɔ Benin jamana kɔnɔna na, ko o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na min ye Niger ale fɛnɛ décision ta ni ka Benin yɛrɛ kɔni ka ambassade baarakɛla yɛrɛ kɔni ka conseiller fɔlɔfɔlɔ gɛn ni ka bɔ jamana in kɔnɔna na, wa k'a yira ni ma ko fɔlen in na ko yamaruya tɛ a bolo bilen ni ka don Niger jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Niger ale ni Benin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la, o y'a yira maa caman na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ka kɛlɛ jamana fila nin yɛrɛ kɔni ma ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ, ko hali n'a sɔrɔ jamana fila nin ka surun ɲɔgɔn na ale ni tin yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la, ko fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni sababuyaw la u bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jamana fila nin tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi. Niger maaw bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la, o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya fo ka taa se jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ma ko caman tɛ Niger ale ni Benin ni ɲɔgɔn cɛla la. Ko wagati tɛmɛnenw na Benin autorité maaw yɛrɛ kɔni ye décision kura dɔ kun ta. O décision yɛrɛ kɔni na Benin autorité maaw kun y'a yira k'a fɔ k'u ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ambassade in bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni, ko olu Benin ka nin ambassade in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko baara minnu yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ko baara nin bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ k'a daminɛ tɛnɛndon na janvier kalo tile 5 san 2026, ko wa baara in yɛrɛ kɔni bɛ jɔ fo ka taa fɔ décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko la ni ka bɔ Benin autorité maaw yɔrɔ la wagati min na de. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ min ye Benin fo ka taa se Niger yɛrɛ kɔni ma k'u ka sigi ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ u ka nin fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni na, ka d'a kan jamana fila nin bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ti mɛn u ni ɲɔgɔn cɛ la, o de la ka kan u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲɔgɔn kan fɔ jamana kɔnɔdenw ale ni jamana ka intérêt la. Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 4 san 2026 min ye Guinée Conakry Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra nin don kofɔlen sufɛla la ni ka laseli kɛ ko jamana ɲɛmaasigi kalata min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry jamana kɔnɔna na décembre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025, ko jamana ɲɛmaasigi kalata in yɛrɛ kɔni na ko maa min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko ye Général Mamadi Doumbia ye ni ale kun ye candidat ye ni kalata kofɔlen na, wa Guinée Conakry jamana kɔnɔna furancɛ fanga min kun bɛ ale kun ye o ɲɛmaa fɛnɛ ye. Conférence de presse dɔ senfɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na Guinée Conakry ka Cour suprême maaw ka président ni o ye Fode Bangura ye, ale bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ kari su janvier kalo tile 4 san 2026, ko min ye Général Mamadi Doumbia ye, ko ale kɔni kɛra Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ye san 7 kuntagala kɔnɔna na i n'a fɔ Guinée Conakry sariya sunba b'a fɔ cogo min na. Ni kalata min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o ye ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni Guinée Conakry ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni hors constitutionnel u ka se ka segin ka na jamana kofɔlen in kɔnɔna na. Hakilina jiginna san 2021 septembre kalo wagati ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna Guinée Conakry jamana kɔnɔna na min ye Alpha Condé ale de kun bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen na. A yɛrɛ k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye fanga dafiri ye o kɔni kɛra Alpha Condé la, fanga yɛrɛ kɔni dafiri la jamana fintigilaka dɔw de fɛ kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔnɔna min ye furancɛ faga ye o de kun bɛ sen na Guinée Conakry jamana kɔnɔna na. O furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni kun bɛ Général Mamadi Doumbia de bolo. Septembre kalo tɛmɛnen san 2025 Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye référendum dɔ yɛrɛ kɔni kɛ. Référendum min yɛrɛ kɔnɔna u kun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na ni sariya sunba kura yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko référendum min yɛrɛ kɔnɔna jamana kɔnɔdenw caman yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko k'a falen ni yɛrɛ kɔni don sariya sunba kɔnɔna na. O yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Guinée Conakry jamana ye sariya sunba kura sigira ale jamana kɔnɔna na, wa o yɛrɛ kɔnɔna u kun ye laseli kɛ ko décembre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 ko min yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa sigi kalata ye ko bɛna kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na. O sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni sigira Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka yamaruya yɛrɛ kɔni di Guinée Conakry furancɛ fanga ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka kɛ candidat ye Guinée Conakry kalata la. O wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min ye Général Mamadi Doumbia ye ale sera ka kɛ candidat ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa sigi kalata in yɛrɛ kɔnɔna. A yɛrɛ k'a fɔ ko kalata in yɛrɛ kɔni ko hukumu na Guinée Conakry jamana kɔnɔna
kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni basigi ko kun bɛ jamana in kɔnɔna na lakanabaliya kun tɛ yen nɔ furugufurugu fo ka taa se basigibaliya yɛrɛ kɔni ma k'o si ma kɛ jamana in kɔnɔna na Guinée Conakry jamana kɔnɔna na politikimaw institution électorale fo ka taa se kalata in jateminɛlikɛlaw yɛrɛ kɔnɔna na olu caman y'a yira k'a fɔ ko ni kalata min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ko kalata in yɛrɛ kɔni kɛra basigi kɔnɔna na ko kalata in yɛrɛ kɔni fɛnɛ dilanna dilancogo ɲuman na ko sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen kan walasa ka se ka kalata yɛrɛ kɔni labɛn Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ko sariya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labatora kalata in yɛrɛ kɔni labɛnni baaraw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a lase bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko min ye Guinée Conakry ka Cour suprême ma olu bɔra ni ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min ye Général Mamadi Doumbouya k'ale de ye Guinée Conakry kalata ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ta u b'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min ye Général Mamadi Doumbouya ale kɔni nana ta ne ka sigi Guinée Conakry jamana ɲɛmaaya la États-Unis maaw yɛrɛ kɔni tilalen Venezuela jamana ɲɛmaa minɛli la ni o ye Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 min ye Donald Trump ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni ye conférence de presse dɔ kɛ Mar-a-Lago localité yɛrɛ kɔni na o conférence de presse ne senfɛ Donald Trump ale kɔni bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye États-Unis ko ale de bɛna na Venezuela diriger fo ka taa fɔ furancɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni danaya bɛ se ka taga da furancɛ fanga min kan fo ka taa fɔ o kɔni sigira Venezuela jamana kɔnɔna na ko min ye États-Unis ale de bɛna Venezuela jamana yɛrɛ kɔni diriger hakili la jiginna juma tɛmɛnen janvier kalo tile 2 su ni ka dugu jɛ sibiri la janvier kalo tile 3 san 2026 a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka fintigi dɔ ye olu dɛn ni ka don Venezuela jamana kɔnɔna na opération ba dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ opération ba min yɛrɛ kɔnɔna na u taara Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko États-Unis maaw ye ni opération min kɛ ni ka ɲɛsin Venezuela jamana ma ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ni États-Unis ka fintigilakaw olu ye faraku dɔw kɛ ni ka ɲɛsin Venezuela faba ma ni o ye Caracas yɛrɛ kɔni o opération ba in yɛrɛ de kɔni senfɛ ni opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali ye Venezuela jamana ɲɛmaa kan ni o ye Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Donald Trump ale fɛnɛ laseli kɛ ko min ye États-Unis k'ale de kɔni nana Venezuela diriger fo ka taa fɔ furancɛ fanga dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔla danaya bɛ se ka taga da furancɛ fanga min kan walasa ka se ka Venezuela yɛrɛ kɔni dirigeli ɲɛmaaya di o maa ninnu ma Donald Trump ka conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ a ma dan ni kuma in dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɔli ma a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni a magoɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko États-Unis k'ale pɛrɛnnen don ni ka opération kura wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Venezuela yɛrɛ kɔni ma ni a magoɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ka fintigilakaw k'u kɔni bɛna to Venezuela jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ furancɛ fanga yɛrɛ kɔni banna Venezuela jamana kɔnɔna na ko ɲɛtɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ka fintigilakaw k'u bɛ to nin jamana kofɔlen in kɔnɔna na fɔlɔ conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nicolas Maduro k'ale kɔni bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ in bɛ Miami ale New York de ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa ko Nicolas Maduro kelen yɛrɛ kɔni tɛ u bolo ko ni maa kofɔlen in muso ni o ye Cilia Flores yɛrɛ kɔni ko o fɛnɛ minɛlen bɛ olu États-Unis maaw bolo ko wa k'a la tɛna mɛn ni maa fila ni yɛrɛ kɔni ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔni bɛna kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Venezuela jamana ɲɛmaa ni a muso yɛrɛ kɔni accusé don fɛn mun na o de ye k'u bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feere ko wa u bɛ banbasi wale fɛnɛ kɛ a ka kɔrɔfɔ la ko walasa États-Unis ka fintigilakaw ka se ka don Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye courant tigɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ka jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni bila dibi la walasa États-Unis ka fintigilakaw ka se ka u dɛndɛ ka taa se fo Venezuela yɛrɛ kɔni palais présidentiel ma ni ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ ni o ye Nicolas Maduro ye États-Unis ka chef d'état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'olu ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ min yɛrɛ kɔni wuli k'o ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ 150 de ye Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni na ni opération in senfɛ a ma dan dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale Donald Trump kɔni nana yamaruya di États-Unis ka pétrole entreprise baw ma walasa pétrole hakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ka se ka taa o ɲɛɲini ni ma kofɔlen ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko pétrole entreprise belebeleba minnu bɛ yen nɔ k'olu kɔni bɛna taa Venezuela jamana kɔnɔna na ka miliyari caman yɛrɛ kɔni bɔ u kunna tiɲɛni donna infrastructure minnu yɛrɛ kɔni na Venezuela jamana kɔnɔna na ka olu dilan infrastructure pétrolière minnu fɛnɛ bɛ yen ni tiɲɛni donna olu la ko États-Unis ka entreprise bɛna olu bɛɛ lajɛlen dilan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ pétrole min yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ka o pétrole ninnu bɔ cogo min Venezuela jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka wari kɔni sɔrɔ an kɔni bɛ wagati min
fɛnɛ n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko Nicolas Maduro ni a muso yɛrɛ kɔni bɛ ale bolo ko wa don n'a nataw la ni maa fila nin ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛ ko ɲani o yɛrɛ kɔni cɛ États-Unis ale de bɛna na Venezuela diriger ko États-Unis bɛna na yamaruya di a ka entreprise pétrolière baw yɛrɛ kɔni ma u ka taa fɛɛrɛ latigɛ pétrole min yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na k'o ɲɛɲini baaraw kɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka pétrole in bɔli daminɛ walasa ka se ka Venezuela jamana yɛrɛ kɔni développer. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.